tarata ye utikalo kile mugan ani woro sanba fila ani mugan duru amunu sogoleno mali kunnafoni na su ani kile an ka foli baw bɛɛ lajɛlen aw bisimila mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tɛnɛdon utikalo kile mugan ani duru sanba fila ani mugan duru an ka jamacɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka kuma ɲɔgɔn kɛ ni an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga fɔ ka taa se an ka ministre damadɔ ma. Kuma ɲɔgɔnna ninnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ fɛn min na sa o de utikalo kile tan ani duru sanba fila ani mugan duru kɔnɔna na an ka ministre de la refondation ale bɔla ka rapport gafe min ta ka a di an ka jamacɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ni ale bɛ tali kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni foroba cakɛdaw ye fɔ ka taa se togoda cakɛdaw olu yɛrɛ kɔni ka ko ɲɛnabɔli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu hakɛya bɛ se ka dɔ cogoya min na ani sɔrɔ min bɛ don olu ka baaraw yɛrɛ kɔni dafɛ ani fɛn min ye u ka laɲiniw ye u ka kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni bɛna tɛmɛ olu de kɔnɔna na walasa gafe ale bɛ se ka labaara cogoya min na ani a baaraw bɛ se ka waleya cogo min na ani laɲini minnu bɛ a kɔnɔ olu bɛ se ka waleya cogoya min na. Anga ministre de la santé et du développement social colonel Assane Badialo ministre mini ale ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko kun kan ko ma fɔ ka taa se jamana ale ka ɲɛtaga ma a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛdon utikalo kile mugan ani duru sanba fila ani mugan duru kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni sugantila ka kɛ vice-présidente du comité régional de l'organisation mondiale de la santé pour l'Afrique OMS ale ye. Kasangani kalanko ale kunnafoniw kɔnɔna ye an ka kalanden minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara ɲɛsinnen don bagan mara ma fɔ ka taa se sɛnɛko kunkanko ma o camancɛ kalandenw ka ɲɔgɔndan baaraw daminɛna kunu tɛnɛdon utikalo kile mugan ani duru sanba fila ani mugan duru kɔnɔna na an ka faba ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lycée technique ale kɔnɔna na baara ninnu donna an ka ministre fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka duguma kalanko ministre Amadou Si Savane ale kɔni bɔla ka taa baara ninnu don a kun bɛn sirannen don ni ministre min ni ale ka baara bɛnnen bagamara ma fɔ ka taa se mɔni ni mayubaba u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛla k'a fɔ ɲinɛ san ba fila ani mugan duru kɔnɔna na mɔgɔ 600 ani 400 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ de kɔni sen yela ni ɲɔgɔn da in na fɛn min ye ni ministre ninnu u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa baara ninnu don ka tila ka ni kalanden ninnu ka u encourager fɛnɛ. Kabi mekalo kile tan ani saba sanba fila ani mugan duru fɛn min yɛrɛ kɔni an ka gouvernement ye ni o bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka parti politique ko olu yɛrɛ kɔni ka baara ka o ɲɔngiri a yirala k'a fɔ o wagati fɔ ka na se sisan nɔ ma fɛn min yɛrɛ kɔni parti politique ma u ye olu kɔni bɛɛ ka la ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka plainte do fan caman na walasa u yɛrɛ kɔni ka baaraw olu bɛ se ka waleya cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na kunu tɛnɛdon utikalo kile mugan ani duru sanba fila ani mugan duru kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni commune 1 ale tribunal ma u ye olu yɛrɛ kɔni bɔla k'u ka jaabi di k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni ma ko fɔta ninnu ye k'u tɛna se ka u ka kiiri tigɛ k'u yɛrɛ kɔni bɛ kiiri ka a lase cour suprême ma olu ma. Alisa an bɛ to an ka lakana tigilamaw olu ka wuli ka jɔ kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni douane malienne a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan Buguni ale marabolo kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ u kɔni bɔla ka tɛgɛda kɛ mugujugu 330 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni kan Buguni ale marabolo kɔnɔna na mugujugu minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ don walasa fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ni olu yɛrɛ la kɔ o bɛ se ka ci cogoya min na a yirala k'a fɔ ni mugujugu ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla farini mugu dɔ o de kɔni cɛla ga u yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka maa kelen ka ale yɛrɛ kɔni interpeller maa min ni ale yɛrɛ kɔni bilala ka taa kiiri tigilamaw ka bolo kan. An bɛ taa duwabugukaw olu fɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ murujan ale masurunya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nara région na a yirala k'a fɔ jumadon utikalo kile mugan ani fila sanba fila ani mugan duru kɔnɔna na fɛn min bingani wale tigilamaw ye olu bɔla ka taa bingani wale cɛjugu ta ka ni marabolo kɔfɔta in yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni tatɔla sa u yɛrɛ kɔni tala ni nin village in ale yɛrɛ kɔni cɛla ka caman yɛrɛ kɔni fɛn min ye dugudenw ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa si ko o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na ko nka ko u yɛrɛ kɔni tala ni ma hakɛya min ye ko o yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ. An bɛ taa
taa moktikaw olu fe no ayira la k'a fɔ sifina ka dɔ ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na baji ale fɛ kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ jumadenw utikalo tile 22 san 2025 kɔnɔna sifina ka dɔ ni ale si sanga bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ san 17 ɲɔgɔn kɔ la ko ale yɛrɛ kɔni kun bɔla wulada fɛ ko a bɛ taa a ko ba la ko ga ko ba ko o yɛrɛ kɔni ye ale dun wa yira k'a fɔ k'a yɛrɛ kɔni tagala domi ko o dugusajɛ ko a yɛrɛ kɔni su yela ba bolo ale sanfɛla la a suturalu o yɛrɛ kɔni kɛla o don kɔfɔta bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ ala deli badanɛ ma ka a di ani alisamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ kasangani samiyɛ ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye an bɛ taa gawokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min ye an ka marabolo dɔw ye olu yɛrɛ kɔni tala ka samiyɛji sɔrɔ a ɲɛ 12 yɛrɛ kɔni ma o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni gawo ale sɛnɛkɛlaw ye olu kamana galen don kosɛbɛ kasangani samiyɛji ale ka eretari u ka marabolo kɔnɔna na o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni u ka diinɛ tigilamaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ala bato kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka misiri min ni ale bɛ ko we ni a bɛ u ka château d'eau yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa ala bato ko o yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ ko fɔta in na walasa u bɛ se ka samiyɛji sɔrɔ cogoya min na walasa ka yurugu ale ni bingani wale ko o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaw ye olu kɔni bala ka u seko ale ni u dɔnko yira o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni korofina nɔrɔ ale komisariya de polisi ma ye olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan utikalo tile 12 ka don utikalo tile 13 la san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka opération dɔ senfɛ u yɛrɛ kɔni bɔla ka u tigɛ da moto siyɛnna maa 5 ɲɔgɔn kɔ kan maa minnu ni a yɛrɛ kɔni sɔrɔla k'a fɔ moto den 7 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo ka sanga ni victime dɔ ale ka plainte donni o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye k'a to an ka lakana tigilama ninnu olu ka sɛgɛsɛgɛli u yɛrɛ kɔni ta labɔ maa 4 o yɛrɛ fɛnɛ ɲɔgɔn kɔ yɛrɛ kɔni ka maa 4 minnu ni a yirala k'a fɔ ko olu ni maa dɔn ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye nin maa kofɔta ninnu u yɛrɛ kɔni bilala ka taa kiiri tigilamaw ka bolo kan ka sanga ni samiyɛ ale hokumu kɔnɔna ye fɛn min ye an ka météorologue ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ yɛrɛ kɔnɔna fɛn min yɛrɛ kɔni sanjiba ale ni fiɲɛba o yɛrɛ kɔni bolo dalen don an ka marabolo fan caman na min bɛ tali kɛ banjagara la san segu kucala buguni ale ni sikaso fo kana se an ka faba ale yɛrɛ kɔni ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni joyila région kulukoro nara kita fo ka taa se ɲoroma ani kaye a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ sɔn ka dɔ sɔrɔ san yɛrɛ kɔni na bi tarata utikalo tile 26 san 2025 kɔnɔna na ka sanga ni kɛnɛya ko ale kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ virus mpox n'o ye banakisɛ dɔ ye ko o yɛrɛ kɔni yela Senegal ale jamana kɔnɔna na ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye Guinée jamana ye ko nin banako fɔta ninnu yɛrɛ kɔni yela yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka jamana ye ba Maliba ale yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka moyen de prévention yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an ka frontière yɛrɛ kɔni ma walasa nin banako fɔta in a yɛrɛ kɔni kana na ye an ka jamana kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kɛnɛya tigilamaw ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ bana in yɛrɛ kɔni ka foyi tɛ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ nka fɛn min ye an ka lakana tigilamaw ye u b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka moyen de prévention ko olu bila sen kan walasa nin banakisɛ a kana n'a ye an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ kardon utikalo tile 24 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Laurent Gbagbo ale muso ye Souleymane Gbagbo a yirala k'a fɔ ale bɔla ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka a ka kalata sɛbɛnw min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛna a kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ u ka jamana kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni bɔla ka o dossier yɛrɛ kɔni ta ka taa olu déposer o hokumu de kɔnɔna na sa a yɛrɛ kɔni ka papier bila ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka laɲini kɛ laɲini minnu kɔnɔna na ni a bɛ fɛ ka kɛ Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ye o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen a y'a yira tuguni k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni dalen don a la ko a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ko fɛn min yɛrɛ kɔni a ka laɲiniba yɛrɛ kɔni o de walasa fɛn min ye nin kalata in ye a bɛ se ka kɛ jɛlenya o yɛrɛ kɔni sira kan o tɛmɛnen bi tarata utikalo tile 26 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmɔgɔ ye Alassane Dramane Ouattara a yirala k'a fɔ ale fɛnɛ kan ka taa a ka dossier ka taa o yɛrɛ kɔni bila bi k'a kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni nɔfɛ min yɛrɛ kɔni bolo dalen don ka bɛn octobre ale nata ma
kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛ taa faransi a yirala k'a fɔ karidon ut kalo tile 24 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni faransi ale eliko dɔ o yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲagata o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen ni ale bɛ wele ko Finistère a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni hélicoptère dɔ ye ni ale tun bɛ ka taa ji ta min yɛrɛ kɔni a tun bɛ ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa ka kisi o yɛrɛ kɔni kɛ ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ tasuma o yɛrɛ de kɔni tun mɛnɛna u ka marabolo fan dɔ la ni hélico in ale kɔni tun b'a la ka taa ji yɛrɛ kɔni ta hélico in yɛrɛ kɔni taatɔla ka taa ji yɛrɛ kɔni ta sa fɛn min yɛrɛ kɔni hélico in ale yɛrɛ kɔni binna ji kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni pilote fo ka taa se sapeur pompier min yɛrɛ kɔni tun b'a kɔnɔna na ko u ma fila de kɔni olu yɛrɛ kɔni sera ka bɔ ji ale la. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔn na.